Yakuba Menta an bɔra Undindi kɛlɛ sabu la an nana an ka den 10 de bɛ an bolo ani an ka muso an kɔni Ala barika la o y'a dɛmɛ caman de o y'a malo di an ma o y'a so jɔ ka di an ma o y'a malo di sisan kɔni an bɛ dugu kɔnɔ an bɛ taa baara ɲini mɔnsɔn baara lon dɔ 400 lon dɔ 500 an bɛ wele sɔrɔ ka denmisɛn ninnu balo n bɛ na ka denmisɛn ninnu balo denmisɛn ninnu fana dɔ bɛ kalan la a bɛ Ala barika la dɔ bɛ kalan la an kɔni sisan an bɛ min fɛ an bɛ segin ka taa an ka wula la n bɛ wele fɛ